Bade lagnekalu ke animusolo nyal fola nde Abdoulaye Sadio Bariledi parti BAG président Kabo Kankan Mbade Malo dimanche nato alko kanyawa ka voter référendum no awana message kuna wulini muma nya fe kal dali lagne ka be surtout kase manden kalma ambe yan wuli ka ambulo di nyomba kawa ka voter non o voter to nya jumane kan bulletin kan iba bulletin ta wuleman kazu wuleman yoromendo rouge yila croix yoroka kafo non muna parce que CNRD ya fait kana mendi o manyi lagnema aibra lahidita pour diriger la transition. Transition au warawa aiburo la janya katambi bemakoka waratoe ma alta fefana mutum kamansa yabla kono aina nawani sila menka silao wato nara bembalialede lagine kono non seulement alko al dise ka ay la lahadi tiye nyamima ay bara na sariya kuradi constitution mendo pourvu que après alial ici constitution menka ka fo ko constitution menno ay autorisé ni sama mamadi dike candidat de nyamima donc kala lahadi tiye adise ka lahadi o tiye nyamima ale yere na fana ay sariya la na min di lahadi o tiye kala o tese ka bende mba ayma to fana rode ni constitution mentamira an wato élection ne la législative ani présidentielle alko momo leader politique men betu yin lagne ni ay silami wolnye wol dise ka gagner al contre la momo dise ka ke adversaire sérieux de mamadini ay bara o be fana la écarté c'est l'ou dans les bras écarté sidial et il est re sariata kuini moliye wa braro ye sariata fana mais fanka e mon bela yol be exclu est-ce que il a saria o dise kabe saria o nato munedi muneka ke alu seni saria mentala ay bulumala ni fankale ma a photo le ko fankale no o se dilalma ay la message mundi momo ni ya fe kama sa ya ngini lagine fanka nyini menu ya fe ka wole lana lagine wodo manyine alors lagine jamalu ne yal dalila ni CNRD ma hankili so ka ko lawa akakan ka wanya mema min dise ka ben jamanama ma an lagine jamal an ya fereke an ye message lawa mamadima ka lawa CNRD ma ka fo aya fe ka menke lagine jamal ma be oma parce que ko nyuma teodi ona to kelele di ko su meno no kelela doni Afrique jamana siaman kono kele doni jamana men kono ka solti ka musiaman ni toaro ka lulti ka famille lotine ko su men na nyodi
n'an t'a fɛ o ye don Laginɛ an y'an wuli waati min na k'a fɔ an kɔrɔlu an falu an dɔɔnin nu min ye ɲɛfɛ bi an y'a fɔ an ɲɛ mɔgɔ hali ban mansaya sɔrɔ fanka b'a k'i la ɲaɲa kan ko dɔlu ye y'o to yen ko dɔlu ye y'o to yen n'i la jamana duma ye n'i la denbaya duma ye donc c'est pourquoi ɲali bɛ dalila hali y'a wuli an y'an bolo don ɲɔgɔn bolo dimanche lon an y'a fɔ CNRD ye an ma sɔn a la sariya nin ma a la sariya nin fanka t'i la sariya le a la sariya nin sariya telenin tɛ a la sariya nin ni natɔ tiɲɛli le di Laginɛ donc dimanche lon 21 septembre prochain an bɛ y'an wuli an ye voté non mɔgɔ min y'a fɛ ka abstention kɛ ni k'a ma fɛlɛ sondage min kɛ nin sondage bɛɛ c'est-à-dire ɲininkali kelen kelen ɲininkali min kɛ nin tubabulu ka mɛn ma ko sondage ka citoyen ɲininka kelen kelen a ye miiriya ye mun de di a ye voté tɔ mun de ɲɛ wo 80% a fanba bɛɛ a bɛɛ ko non hali gomu mɛ y'a kan ka campagne kɛ CNRD ɲɛ hali gomu wala sondage ko non 80% jama bɛɛ ko non ça veut dire que alu wato fɛn fɛn na bɔla la résultat nin dɔ ça serait pas bien mais mɔgɔ min ko bon an ye abstention kɛ an y'a boycotté an kana wa wolon an ye t'olu ma i ka o kɔrɔ ye mun di a b'a fɔ ko i ye kelen ta i ye fida kɛndɛ hama wulema i ye kelen ta o rɔ ni le k'a fɔ non ne n tɛ sɔrɔ la n sen t'a rɔ n tɛ foyi t'a la ça veut dire mɔgɔ min tun ka kan ka non choisi ni wolu fanba bɛ k'i sigi olu ma k'a fɔ k'a tɛ sɔrɔ la rɔ mɔgɔ fitinin jamadenni min waatɔ ka wa oui choisi ni wo kelen de k'i wuli ka wa a yi la oui tramitɔ le parce que sariya ɲakɔrɔ oui a dominé hali n'a ka sɔrɔ mɔgɔ tan de wara ka sɔrɔ a rɔ mɔgɔ tan o yi sago di kɛ jama kunna hakilimaya t'o di o c'est pourquoi an kana boycott kɛ an bɛɛ y'an wuli an ɲɛ wa an ɲɛ sɔrɔ a rɔ an ye voté non bon n'alu k'a fɔ ko bon hali mɔgɔw b'a fɔ non ali di non o yɛlɛma k'a kɛ oui de alu y'o kɛ mais an kana kaɲa an na baara kɛ la an y'a to alu ye kɛ tiɲɛni la de c'est pourquoi an no jama bɛɛ daleni allez-y voter non parce que constitution men a n'a to tiɲɛli le di Laginɛ constitution men a n'a to bɛnbaliya le di Laginɛ constitution men a di se ka Laginɛ avenir compromis wassalam ɲal bɛɛ fo la